min ye anw yɛrɛ ka grand Guédiolu ka sumu duman o ɲɛnajɛ o fana tɔ tora tile damadɔ ye o kuma ko caman tugulen bɛ ɲɔgɔn na Amadou Ali Konare ni Ala ma basi kɛ grand Guédiolu a ka sumu duman club an n'u bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛgɛfɔ kumasoba in kɔnɔ yan bi sɔgɔmada na baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru o bɛ Ahmed Jakite bolo nɛgɛ tigi k'a samantan janko lamɛnbaa minnu bɛ ka lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fiɲɛ kana se ka don kumakan ani kulo cɛ a b'a bolo tan a ka baara don bi baara o bɛ e ni de bolo Amadou Ali Konare Bɔ Jabate karamɔgɔ Daba Tunkara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o bɛ bɛn ni Ahmed sɔnna an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ sisan kunnafoni min santalamana ni k'u da bɛɛ lajɛlen tulo kan sisan Bɔ Jabate ni maa min ka kɔɲɔmusonin to ko ka kuwa e n'a kɛ dɔgɔ kasabakɔrɔ kan bala cogo bɛ di bi Amadou Ali Konare ne bɛ n tigɛ don joona info et matin sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye n'o ye la rédaction an bɛɛ lajɛlen jɛra ka sɛbɛn Amadou Ali Konare an ka taa Wagadugu Amadou Ali Konare jɔkun furancɛ in na Mali ale premier ministre n'o ye Dr Shokeli Kokala Mayiga a tun bɛ tile 4 taama la min ye Wagadugu Fesfako o bɛ tali kɛ sinimabɔlaw olu ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛ belebeleba kan o don sɛbɛnnikɛla ko a ko Zirana Nabɔla a bɛ ntolen de ta senfɛ a ko min ye an ka jamana premier ministre n'o ye Shokeli Kokala Mayiga a taara ni hakilina caman ye a ko min ye Mali ani Burkina Faso Amadou Ali Konare an man dakan bolo dakan jugu tɛ Ala mana ko mina tigɛ maa ye waati min na Amadou Ali Konare o de bɛ kɛ a ko Mali bɛ camancɛ fanga kɔnɔ Burkina bɛ camancɛ fanga kɔnɔ a ko n'i ye Mali ni Burkina yɛrɛ taabolo lajɛ Amadou Ali Konare an ye sigiɲɔgɔnman ye an jɛra ni ka baaraw caman kɛ ɲɔgɔn fɛ jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ waati ka na bila an bɛ don min na ko bi hali ni fɔɲɔgɔnkɔ delila ka kan ni ɲɔgɔn cɛ san 1985 a ko an bɛɛ lajɛlen ɲinɛn'o kɔ sabu o tun ye waati ko ye Amadou Ali Konare sɛbɛnnikɛla ko a ko Dr Shokeli Kokala Mayiga a ko min kɔni ye fédération o ŋaniyalen bɛ Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ fédération kelen a ŋaniyalen bɛ Mali ani Laginɛ cɛ nka n'i ye nin tile 4 labɛn ye i b'a ye k'a fɔ Laginɛkaw olu ka ɲɛmaa ma ye Amadou Ali Konare ni dun ye an ka jamana saba taabolo lajɛ maa sabajɛ kelen b'a kun fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ni Burkina Faso ka taa bila Laginɛ an ka coup d'état kɛcogo tɛ kelen ye jamanaw sigi cogo tɛ kelen ye an ni an dɛmɛbaaw ka baara kɛcogo tɛ kelen ye n'a duma k'a fɔ ko Mali ye Faransi gɛn ambassadeur ko gɛn ni k'u ka sɔrɔsiw gɛn Burkina Faso fana y'o kelen kɛ o kɛra dɛ sɛbɛnnikɛla ko hali u ka kunnafonidisaw bɛ n'o ye RFI ye Mali y'o datugu Burkina Faso fana y'u ta datugu nka min ye Laginɛ dun olu ta dayɛlɛlen don sɛbɛnnikɛla ko a ko cogo di ko Mali ni Laginɛ ka taa bila Burkina Faso hali n'an ye taama ɲɔgɔn ni baara kɛ ɲɔgɔn ye nka bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ k'i janto i yɛrɛ la sabu an ka taabolo tɛ kelen ye a ko min ye Burkina Fasokaw ye ka jamana premier ministre ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ ko belebeleba de ye Mali ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ min ye Mali ni Laginɛ ye hali n'o fana tɔgɔ tun bɛ ka fɔ kunun nka min kɔni ye bi o bɛ ka bila kɛrɛfɛ sabu min ye Laginɛkaw ye olu bolo kɔni o ja yen bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin fédération ye n'a kɛra sigifɛn ye Amadou Ali Konare a bɛna kɛ ŋɔni belebeleba de bɔlen jamana fila sen na a ko bamanciya wale ni k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma k'o gɛrɛntɛ min ye politiki yɛrɛ baara ye u kan ka kɛ ne hakilina min ye ka dɔ fara kolo girali kan min ye jamana fila ye u ka nafasɔrɔ sira u ka badenya u ka teriya min k'o sinsin Amadou Ali Konare a ko tasuma fɔli tɛ da jeni a ko min ye nin fédération ye a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni ye colonel Assimi Goïta n'ale ye anw ka jamana kuntigi ye ale ni Burkina Faso jamana kuntigi o ye capitaine Ibrahima Traoré ni cɛ fila kɛmɛ k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ni k'u ŋaniya yira ɲɔgɔn na ni k'a yira k'a fɔ Mali ni Burkina Faso Amadou Ali Konare k'a bɛna kɛ ɲɔgɔn jigi belebeleba de sɛbɛnnikɛla ko a ko don n'a nataw la hali o tɛna kɛ waati jan ye min kɔni jɛrɛjɛkulu dɔ bɛna sigi Bamakɔ yan Amadou Ali Konare o jɛrɛjɛkulu de bɛna lajɛ ni k'a sigi k'a miiri Burkina Fasokaw ni Malidenw ni k'a lajɛ fédération ko kuma min bɛ ka fɔ a kan ka sigi ka bɛn ni waati jumɛn ye dɛ n'a sigira a ka kunkelenna na ka baara kan ka kɛ mun ni mun ye min ye Mali jɔyɔrɔ fédération kɔnɔ Burkina jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye min ye ni jamana fila ye sini ma u ka kunkelenna bɛna kɛ mun ye o tuma k'o tɔ mina sigi a la tɛna mɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Burkina Fasokaw ka premier ministre ale kɔni y'a ka kanubaga n'a ka nisɔndiya yɛlɛ Shokeli la k'a yira k'a fɔ Mali ni Burkina ye filani teriw ye Mali bɔlen filɛ de k'o waleya a ko min kɔni ye ni filani teriya n'a da ma to Mali la a da tɛna t'olu la
banna u be ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min b'a to hali bi bamancɛ wali mun b'a ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'olu gɛn k'o dagakisɛ b'an dala cogo min na min ye jamana ye olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na kunnafoni filanin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n tigɛ kari ka don kunnafoni di sɛbɛn Zeniti Balɛ min ye Fasiri Bouakar Dabo nin y'a ka sɛbɛn ye Bouakar ko a bɛɛ n'a ta hakilila jigi i k'a dɔn ka ɲi fɛn bɛɛ lajɛlen la fanga dafiri kabi ba Maliba kɛra Mali ye i k'a dɔn fanga dafiri minnu kɛra a nabila donna tɛmɛ fangaw la i k'a dɔn awa colonel Asimi Goita n'a jɛw ka kan ka i k'a dɔn u sigi ka miiri ka taasi kɛ ni nka i k'a dɔn kalanbulon jumɛn de sɔrɔ i k'a dɔn fanga dafiri hakɛ mun kɛra Mali la a ko i k'a dɔn olu lajɛli n'o ɲɛ kɛrɛbɔli ni mun sigi ka hakili sɛbɛkɔrɔ jagabɔ i k'a dɔn o de bɛna kɛ sababu ye Asimi a n'a jɛw fana bɛ se ka bɔ kunna wolo daba fɛ cogo min na i k'a dɔn o de kama sɛbɛnnikɛla ye i k'a dɔn taasi kɛ ni ka segin ka kɔtɔrɔma bɔ k'a daminɛ san 1960 i k'a dɔn ka n'a bila bi la fanga dafiri minnu kɛra Mali la a kɔma le pourquoi le explication i k'a dɔn k'a fɔ a ye kuma caman di a bɛɛ lajɛlen kan o a y'a yira k'a fɔ ni hakili b'a la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ san 1968 i k'a dɔn coup d'état yalona Mali la Musa Traoré a n'a jɛw fɛ min ye 1991 ATT n'a jɛw olu ye balayement kɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ 2012 min ye ne yɛrɛ Tchouama Amadou Aya Sanogo général 4 étoiles olu fana ye k'a dɔn balayeli kɛ don tɛ wele donna tout est toléré maintenant sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ o la ka na min ye i k'a dɔn k'a fɔ 2020 min ye i k'a dɔn colonel Asimi Goita min ye i k'a dɔn Mianga kɛ Dashimaba ale fana ye i k'a dɔn Ibrahim Bouakar Keita ale y'o ta o sen ma ni k'o fira da kan bi sɛbɛnnikɛla ko nka o ma da o ma koyi n'i y'a mɛn coup d'état dans un coup d'état u y'u to la bandaw u y'o fana senkɔrɔ fura ni k'o cɛkɔrɔba bi sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de ye fanga dafiri ye minnu kɛra Mali la wa a bɛɛ lajɛlen kɛra kunnatigɛ ye a bɛɛ sabatira wa a bɛɛ fanga ɲɛmɔgɔw gɛnna ka bɔ yen i k'a dɔn donnatɛmɛ fanga sigira u nɔ la nka sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ min ye i k'a dɔn i bɛ ka u ye o kɔni gɛn ka bɔ fanga na ni fɛn min ye o ye k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn jamana maracogo juguya yuruku i k'a dɔn awa e ni ne ka surun ɲɔgɔn na i ye n ka maa ye na n k'a biɲɛ d'i ma i k'a biɲɛ don i kelen da ani k'a dɔn k'a fɔ horobo haraba ani maabɔ ɲɔgɔn na an k'a kɛ lemuruba ye k'a bɛn an yɛrɛ d'a ma n'i ye nin bɛɛ lajɛlen mɛn mauvaise gouvernance clientélisme gabegie népotisme corruption délégance financière ka taa se i k'a dɔn lakanabaliya ma insécurité olu n'a ɲɔgɔnna caman o de kɛra dalagɛsɛ ye ka Ibrahim Bouakar Keita k'a gɛnni ka bɔ fanga na nka sɛbɛnnikɛla k'o bɛɛ lajɛlen kɛra sa min ye i k'a dɔn k'a fɔ Asimi n'a jɛw olu kɔni bɛ fanga na wa fanga y'u ta ye a ka d'u ye cogo min na u b'a la k'a kɛ ten o kuma ko n'an ko an ka tiɲɛ fɔ baaraba caman kɛra lakana nasiratigɛ la min bɛ tali kɛ minɛ hakɛ minnu bɛ yen n'u sanna jamana kɔnɔ lakana bɛ ka taa bolo kura min ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la hali n'i tɛ i k'a dɔn k'a fɔ zonzanni fɛ tulo fura t'a kun o n'a kɛ damatɛmɛ wale ye transition bilama i k'a dɔn lakanako nasiratigɛ la ko maa bɛ se ka tabari kala ni tabadaba kala fɔ min ye ŋanamu ni bamanɲingurunya fana kɛlɛli jɔn ko ala maa bɛ se ka tabari kala fɔ hali ni y'a sɔrɔ o tɛ tabababa ye nka maa bɛ se k'a fɔ caman kɛlen don o fana na o sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min bɛ yen i k'a dɔn n'o ye gɛlɛyaba ye min ye Mali kɔnɔ nasansegi n'o ye i k'a dɔn maaw yɛrɛ ka buna adamaden darɔ dumuni donfɛ sɔrɔ fɔlɔ minnu bɛ yen Buwa Jabate olu kɔni sɔrɔli kɛlen don tarafɛ olu kɛlen don i k'a dɔn ka taa ba 4 solasiri 6 ye sabula i hakili bɛ fɛn o fɛn na o n'o ye darɔ dumuni donfɛ ani maa magoɲa ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ taa fɛn fɔlɔ minnu kɔ dɛ o bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don kɛrɛtɛtɛ jamana faamaw dɛsɛ bɛ i k'a dɔn ni ka fura sɔrɔ o la a ko n'i y'a bɔ o kan an ka sigidaw kɔnɔna la gɛlɛyakisɛ bilen kɔni kɛ mɛ ka kulusi muguba don maa o maa tun bɛ taa d'i ma bilen o tɛ se ka hali i k'a dɔn k'a fɔ dɔrɔmɛ d'i ma o tuma a bilelen don fa bɛɛ lajɛlen fɛ n'o dun kɛra jamana kɔnɔ a bɛ na ni furugufurugu ye a bɛ na ni i k'a dɔn k'a fɔ hali min ye yɛrɛmabila n'i y'a mɛn maaw ku t'u yɛrɛ di ko dɔw la ka sɔrɔ o man kan darɔ dumuni nɔfɛ ko don a bɛ na ni nin bɛɛ lajɛlen de ye nka sɛbɛnnikɛla ko maa ka ɲininkali kɛ mais fɛn kɛlen don ka gɛlɛya kɛ ka kusi mugu don jamana kɔnɔ musaka de tɛmɛ dɔ t'a la ka ye bilen ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ yuruku min bɛ yen i k'a dɔn ni sen dalen don bonni da la k'o datugu dɛ o de kɛlen don sababu ye ka gɛlɛya n'an bɛɛ lajɛlen la
maa minnu bɛ yen n'olu degelen don jamana mara la min m'a kɛ minisiri ye politique maa don wa ale ka tɔn jɛɲɔgɔn n'a limana fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ bɔ o numu sabula o b'i bolo fa bɔrɔnin na o bɛ dɔ yɛrɛ bɛɛ kɔrɔ a ko min m'a kɛ directeur national ye o kelen de don nafolo bɛ futugu a bɛ buruja o tuma ni maaw sɔrɔla minnu ko k'u bɛ fu siri i k'a dɔn nafolo burujali la yala i k'a dɔn e tun bɛ dɔɔnin min sɔrɔ ne bolo a tɛ ne yɛrɛ bolo dagore mɛ ne ɲɛ e n'o sɔrɔ wa min fana bɛ dɔɔnin min sɔrɔ e bolo o n'o sɔrɔ wa min fana bɛ dɔɔnin sɔrɔ o bolo o n'o sɔrɔ wa o kuma ko c'est toute une chaîne a dulondulonnen de don ɲɔgɔn na ne min bɛ baara la ni ne ye i k'a dɔn ni ne bɛ yurugu ɲɛ sɔrɔ e bɛ bɔ ne nu ma dɔ bɛ bɔ e nu ma dɔ fana bɛ bɔ o nu ma o kuma ni transition kɛlen don k'a bilen k'a sigi sanfɛ i k'a dɔn ministère la nafolo minnu tun bɛ bila yen ka fusugu ji wari dɛ talifo wari dɛ minisiri kunkolo kɔfi wari dɛ nin bɛɛ tigɛ bɛ kaki o kuma i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen hali parti la n'i kun ko k'i bɛ min fɛ kaban o na dɔɔnin don i da nka a tɛ o yɛrɛ bolo ka don i da o kuma ko gɛlɛya de kɛlen don ka kusi muguba don o kuma jamana faamaw wulikajɔ min ɲini m'u fɛ o ye k'a fɔ i k'a dɔn u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛrɛlen kɛ darɔ dumuni donfɛnw ni maa magoɲafɛn kunfɔlɔ minnu bɛ yen olu bɛ se ka sabati cogo ɲuman na cogo min na n'o kɛra i k'a dɔn wari fitinin min bɛ bolo la o na kɛ ni ka dɔɔnin bila bɛɛ kelen kelen da kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min bɛ yen n'a b'o fɔ Asimina Jɛw ye bilasirali la o ye k'a fɔ u k'a lajɛ dɛ min ye a k'a dɔn ATT ye min kɛ i k'a dɔn transition sera a kuncɛyɔrɔ la k'a di i k'a dɔn kalafili jɔnjɔn kɛ ka taa i k'a dɔn n'u seginna bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la ni maaw y'a dɔn i k'a dɔn u ka danaya b'u kan u na kala ta u ye kura nka n'u y'u ta kɛrɛfɛ minɛnburu minnu bɛ yen i k'a dɔn ni transition nalen olu b'a la ka dulokiba sɔrɔ ka don u kana u bɛ ka kɔn k'u ka nanɔ n'u y'u ta olu ka kuma fɛ a sama an ka taa n'a ye i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ f'i ma i sama ka tila k'a f'i ma ko zozani sabula n'i y'a lajɛ maaw b'a la ka furugu cogo min na Buwa Jabate n'a tora o cogo la danaya ni bonya belebele min bɛ jamanadenw yɛrɛ ka fanba kɔrɔ ka ɲɛsin transition maa ɲɛmaw ma jango ni sɔrɔsi jɛrɛ jɛkulu ko yɛlɛma bi don a ko taabolo la koyi sabula foyi damatɛmɛ man di o kuma min ye n ka digi olu ka laɲini na Asimi ka teliya i k'a dɔn kalataw fɔlen don waati min na ko u k'a kɛ o la i k'a dɔn maa kana sigi o n'a to u na taa ka bɔ da belebeleba kunnawolo da fɛ nka n'u y'u ta minɛnburu mun bɛ ka bala ni dunu ta minnu kɛlen don ka talifo kelen ta ka n'u sigi wo in b'a la i k'a dɔn k'a fɔ o de bɛ k'u tɔ coro ka taa fɛ sabula dɔw yɛrɛ folo bi ko hali Mali kɔnɔ ni miseli bira dugutila fɛ ko a bɛ ye n'i y'o fɔ jamana kɔnɔ ko lakana minɛ bɛɛ sabatilen ni faali kelen kɛra dugu min na o dugumaw na sigi ten wa o kuma ko min ye minnu bɛ i k'a dɔn coka fɔ la ani i k'a dɔn u ka nasɔngɔ ɲini k'a la ni Asimiw y'u tulo don o fɛ k'u ta o fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nimisa a laban bɛ sɔn ka bɔ a ko rɔ maa ka laɲini tɛ min ye kunnafoni filɛ an ye min salo ka bɔ Zenith Ballet kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konare ne bɛ n tigɛ don ko kura Amadou El Konare n tɛ se ka n tɛ se mago dilan le sursaut sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Adama Tunkara Adama ko a ko an ka taa maison de la presse la Amadou El Konare min ye nin kalo in tile 20 a tɔn dɔ kɔni sigira n'o ye coordination des organisations de l'appel du 20 février Amadou El Konare olu kɔni ye laɲini kɛ laɲini mun don ka ɲɔgɔn ye n'u ye ɲɔgɔn ye min b'u kun n'u kan cɛ u b'o fɔ jamanadenw ye Amadou El Konare maa min bɛ u ɲɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye Isa Kawu Jim sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Isa Kawu Jim Amadou El Konare i b'a ye k'a fɔ kuma filafɔla don a ko bi kuma a n'a ka sini kuma i janto i yɛrɛ la dɛ a ko mun ye maninfin tigɛ politiki la a ko kuma filafɔ a ko buruja a ko nkalontigɛ yɛrɛ n'o tɛ diɲɛlatigɛ ko o ko danbe b'a kɔnɔ hɔrɔnya b'a kɔnɔ kunun min ye Isa Kawu Jim Amadou El Konare ale de y'i kanto colonel Asimi Goyita ma le patriote imperturbable le patriote a b'i fɛ le patriote maa tɛ se ka don an de cɛ e bɛ to jamana kunna fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ko hali a ma mɛn o Isa Kawu Jim Amadou El Konare ale min y'o kuma bɔ a da kɔnɔ a y'a fɔ maliden maa 20 min ye an bɛɛ ma sa ka ban fɔlɔ a ko min ye o kuma ye dɛ bi a kɛn bɛ ka kuma wɛrɛ fɔ a ko bi kuma o de ye min ye colonel Asimi Goyita ye a bɛ ka jamana mara juguya mun kɛ Amadou El Konare a nege tɛ malidenw na bilen min ye jamana ma sumaya o tuma min kɔni ye jamanadenw ye u bɛ ka birifini de biri jamanadenw ɲɛna dugu bɛ ka jeni armée tɛ ka taa yɔrɔ si malidenw tɔɔrɔlen bɛ gɛlɛya bɛ an kan Mali ni a dɛmɛbagaw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ a ko jamana jumɛn bɛ jɔ o kan dɛ a ko cɛ tɛ muso tɛ Asimi don Isa Kawu Kote jɛ mana tiɲɛ gindo bɛ bɔrɔ dɔn nin yɔrɔ mɛ min fɛ nin yɔrɔ la o de kama o caman y'i sen n'i tɛgɛ ko ka bɔ politiki la k'a sababu kɛ danbintanya ye
ko ko ni ba ke ba ke ni horonya ni ba la wala mai tala ko bibe ko shini fana be isa ka ujim kungan ka sa jamana kono kuma flaka na mada ashimi kama tukuni horonya kono wodi atu kuma mai ne Allah sabani gela ko akotugodi amade ko rade minyo ni tonye no coordination des organisations de l'appel du 20 février kutuka lajela mado ko ni nana ni kana laje kena chien kena nyagamina akera benika kunglena sheju ni gongoro tara ninka nyambo minye anka kuna fondila ka sobaye amadu el ko rade no ye kuna fondila mali bela jelen ka sobaye uyo da kolonchi sabani gela ko vitri be uya bela jelenchi minye sheju ye ka karikari minye tabalu ye ka karikari akoni mbesoro la munefe isa ka ujimu tungo kuno ko minye kolona ashimi goitaye ko mali donga temena ye bi odi isa ka ujimu ko abika mali chara sumu yelema ka ano manka otaka baraye o kuma ko mali donga nusigi ka lajere abina jamana sigin ko Allah o kuma boli dakono minye groupe do ulu fana u karika do yankadini yenye min ko ni wulika joye da wulila sungala maye min ko ni maison la presse u yake do magala fili yoro sabani gala ko yenze moaro minye yen chile awon el ko na de sigi karaka jetemina ke jone karani akina jugu sababu ye ga min ko ni mouvement mawye u ko ni u ya laje ni ga plainte do commune de tribunal la u ye mami to fola o de salifu jara to do ye o kuma ko aleye ayem ma do ye min ko ni mawre lu fena to ye ma ko la o kuma camera mutumbe ko do buguna tiga don camera de surveillance ne matao ne ramata caméra de surveillance ku yu sigi ko de laje ala chepma munu kuma ka diriger o kuma ko do nyeda yera ande kabulu kuma kungulo la kelema mine o ba to ye jaw salfu jara amado el ko na dege ci bo karato da ale ko ni buguna tiga dona ale ni ma chama wore sabeni kala ko ako muso ngana chama fana be ulu fana to yeme ni ko ina kulu ye mani fu saraka tani kenen chien amado el ko na de o ma tra fo ina fo força civile akana kede mami yo nyamaye Aisha Baba Keita subhanallah o ma le buga kuna fundi dabla sadi jebe me bala ni sagaide ukani ko insaga de ni sagala ni baide ukani ko insaga amade ko na de sabeni kala ko me força civile o nyamaye Aisha Baba Keita kuna fundi lado ga ton fene ba bolo mi me ka fanga jugoro matinti ko sebe ko fene to yeme ko la fo ka damateme amade ko el ko na de ko fene yitega yera ni ko ina ka mausara mamunu ka ara jugunke ko ma chama de be o kuma munu to bina don sabo ka ko bla lembe tribunal la Aisha no ke adama ya sebane ayi ukanye nyini sebani gela ko amana ko na de ga niye ni laje ni maison la presse laje ka da kolonti kana blani kundama la o kuma ko mami be nyini ga adlani na de o te ma fla ye o de Isaka Dine ayi amawdeli aka no ale de aka conférence la ben o ma lettre cha ale de maison la presse se chilima depuis ala maison la presse da fo nyogo ko be ka kono mama de ga gongoro ta ka vitri chi ka sheju karika ta kari anato sarabali ayi anato dlambali ayi les acteurs les auteurs soient recherchés punis conformément à la loi yano chere minyi conférence demandé ante chedo ante muso da mode do anga so akata dlanjona kuna fodi flane anye mi bolle sirso kono adama tungara alega sebani do jeka pip kaka fere fon la kodon nege kanye tan flasera bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye Amadu Ali Konare ne mbala be togodi bajabate ni ku ga falde ni moka ko na sara faliko bana kuna fondi sebe la sirene minye ka donga fo awadugu fana Keita dugu fana sebenge dugu fana ko abenata ika do dine ko ma bo ala ko la kaba fo ka ken na folo nyini ye ako ika do pangera Qur'ane kuna chalai o ye pangele biblu kuna chalai sebeni kela ko angata silame dine na de jose belebele ba duru yo de fo anye ika do wako de be Qur'ane kono minye alislamiya bi jo odeka jose bela jerele la laba no ye duru na ye ko de ma ko pèlerinage le haji ma ka taika do ma kan jamana ka ko ajabate ninga ta hiji ko de alislamiya jose duru na do o nga sebeni kala ko akoy ka do nga fo eko alislamiya jose duru maliko na abeka ta tabulo minga nani onake fanda undai fanda unada nani ma duru na fanda unu semo lo sabula ina saka soro e ma se ko nyesoro ka sababu
sababu kɛ mun ye i k'a dɔn maganda u y'a tɛndɛ k'a bɔ 100,000 100,000 ni 50,000 miliyɔn 1 miliyɔn 2 miliyɔn 3 Buwa Jabate i k'a dɔn k'a fɔ hiji la Mali la u bɛ ka miliyɔn 9 de magwɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi e bɛ bange fɔ ka taa i ka saya kɛ dɔw bɛ yen olu tɛgɛ ti da miliyɔn 1 kan nka i k'a dɔn ko e ko miliyɔn 5 ɲini k'e ko a maga ka taa i k'a dɔn ko Ala batoni ka segin wa ko n'i ma t'o kɛ ko dɔ ye silamɛya jɛ Buwa Jabate i k'a dɔn k'a fɔ ni nafolo kasabi fantan min mɔ yɔrɔ diɲɛ nɔ k'i bɛ taa maga e bɛ dunda ɲinina i k'a dɔn k'a fɔ e bɛ yɛrɛ furakɛ ɲinina min ye ja dɔn awa hiji ɲɛmaw ni k'a dɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ miliyɔn 5 walima miliyɔn 4 n'a kunkanfɛ k'i k'o bɔ k'o da na Buwa Jabate i k'a dɔn a laban n'i y'a mɛn découragement i bi salaya i k'a dɔn sabula a t'i kɔ bi a t'i ɲɛ sini o tuma a bɛna fiɲɛba bila i ka diinɛ ko la sɛbɛnnikɛla ko Mali kɔnɔ ya bi i k'a dɔn ne ko k'e ka taa hiji Buwa Jabate ni e tɛ minisiri ye e tɛ jamanakuntigi ye walima e denkɛ tɛ minisiri ye e cɛkɔrɔba hali n'i k'a dɔn hiji ko b'i kɔnɔ i bɛ taa sa i sadɛgɛ da la i sen tɛ bila Magan sira kan hali i tɛ se aéroport international Modibo Keyita la kuma tɛ Magan d'a ma k'a sababu kɛ nafolo ye sɛbɛnnikɛla ko Mali an bɛ jamana min kɔnɔ n'i y'a ni kɛrɛfɛ jamana dɔw suma i b'a fɔ de k'an tɛ taa hiji kɛ yɔrɔ kelen min ye ɲinan sa ka hiji wari talon ka taa bila miliyɔn 4 100,000 a n'a kunkanfɛ Buwa Jabate buruburu k'a jɛ miliyɔn 5 n'i m'o bɔ k'o da suɲɛ na ko e tɛ taa maga o tuma i k'a dɔn a bɔra Ala ko la a kɛra musaka ko ye sɛbɛnnikɛla ko nin kɛlen don ka maliden tɔɔrɔ bi a kɛlen don ka maliden dusu ma kasaya a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ Mali ni k'a dɔn kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen dafarada belebele de bɛ an n'a camancɛ koyi n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa 10 yirika maa 10,000 i k'a dɔn hakɛ de labilala ko maaw ka taa jamana cɔ a la dɔw yɛrɛ bɛ taa i k'a dɔn kɛnyɛrɛye cɔ a la nka n'i y'an ta ka hali an ni Kolowari lajɛ olu ka maganda tɛ tɛmɛ miliyɔn 2 kan n'u ka kirikarakiri biyɛ faralen ɲɔgɔn kan nka Mali la u y'a bɔ miliyɔn 1 ka na miliyɔn 2 k'a pan miliyɔn 3 ni 4 kunna u b'a la k'u dasi fɔ miliyɔn 5 Buwa Jabate n'i m'o da suɲɛ na e tɛ taa maga e tɛ wele ko Laji kuma tɛ Ajama o tuma k'an bɛ jamana jumɛn de kan sɛbɛnnikɛla ko yala mun ne bɛ nin ko in jukɔrɔ dɛ u y'a sɛgɛsɛgɛ u yɛrɛ ka jate la a ko ni jamana ɲɛmaaw ma wuli k'u jɔ ka kuma ɲɔgɔnya sabati jamana jɔsen kelen kelen bɛɛ nafa ka bon i k'a dɔn lakana nafa ka bon cogo min na diinɛ ko bɛ ten dɔn o tuma ni paraw bilara diinɛ ko la n'u ma wuli k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn min bɛ tali kɛ ka hiji ta nafolo kɛ san o san a bɛ gafo ka yɛlɛ a bɛ gafo ka yɛlɛ a ko n'u ma rɔ diɲɛ ni ka hakili falen kɛ ka kunnafoni di jamanadenw ma i k'a dɔn nin fana na kɛ a ta nafolo ɲini sira wɛrɛ daminɛtɔ ye i k'a dɔn min kan ka ɲɛɲini ni k'a ɲɛfɔ jamanadenw ye a sɛbɛnnikɛla ka fɔ la olu ko olu ka kibaruya ɲini dɔw senfɛ u y'a ye k'a fɔ min ye k'a dɔn nanda dɔw kɔni bɛ yen n'olu ye harabamaw ye olu kɛlen don k'u tigɛ de di ɲɔgɔn ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn hiji kɔsi k'a kɛ business tɛmɛsira ye i k'a dɔn k'a di ɲɔgɔn ma k'a tufa k'a bila ɲɔgɔn sanfɛ Buwa Jabate walasa diyakusanifin olu ka se k'u ta sɔrɔ maaw yɛrɛ fana k'o fana na a ko n'a bilar'o rɔ kaba yala jɔn de bɛna se k'a fɔ ko hiji a nafolo tɛna t'i jɔ miliyɔn 10 na a kɛra miliyɔn 1 k'a b'o la ka na 3 4 bi a bɛ ka 5 magwɛ n'o tora o cogo la maaw ma kala don ɲinɔ ka bɛn n'o ye jamana faamaw ma kuma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana minisiri yɛrɛ so yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen don diinɛ ko ni batoko ma san o san hiji nafolo bɛ ka dufa ka yɛlɛ sanfɛ maa si tɛ kuma bɛɛ lajɛlen bɛ tɛgɛrɛ mugu fɔ ni sisi ni wɔyi la i k'a dɔn k'o bɛ se ka bɛn cogo di o tuma jamanadenw yɛrɛ de wulilen don sa ko a tɛ ɲɛ bi a tɛ ɲɛ sini ɲɛfɔli ka kɛ jamanadenw ye ani jamana dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ni Magancɛ bɛ i n'a fɔ ko jɛgɛjɛla ni baji olu dɔw bɛ fɔ huya i k'a dɔn Mali yɛrɛ ka surun Magana ka tɛmɛ o jamana dɔw kan nka Mali ka nafolo hiji ta b'o jamana dɔw ta filalen 2 ye o tuma o 2 ɲɔgɔnna bɔ o tuma k'an bɛ taa fan jumɛn fɛ o tuma sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ kamana gɔnlen don ni ne la bi wa wele bilalen don jamana faamaw ma k'a daminɛ min ye diinɛ minisiri la k'a se a ka minisiri ɲɛma fo ka se i k'a dɔn k'a fɔ maa min yɛrɛ sigilen don fanga ligeli la dɛ u bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a lajɛ ɛlɛ nin hiji ta ko min filɛ a ka kɛ Ala ko ye a ka bɔ i k'a dɔn jufa faro kunnafoni filɛ an ye min bɔ la sirɛ na u ka bidon bɔli la ni miliyɔn 4 ni n'a dirɛ ma i bɛ taa ne n'i y'a fɔ i bɛna fɔ an den na ko min maaw la muruti e bɛ miliyɔn 4 di bɛlɛdugu kama an bɛ wa mun na maga aw ka diinɛ ko t'o bɛɛ kɔfɛ fana sa sɛjɛni 1 bakɔrɔni 1 kana fɔ miliyɔn 4 bɛ taa kana miliyɔn 4 yɛrɛ di e kɛra di miliyɔn 2 ye k'an ko a maga man di a kɛ ɲɛ b'an kɔnɔ i bɛ senu sira haramu senu bɛ taa mun na ye
Habala duguka. Amadu Ali Konare. Ete chef fini. Ni adnama. Mita koso. Ngwani. Yantantora. Ni adia. Koso. Wana ma wuli ka jo. Atu amablele. Ala maganda de ba. Amuno mata fole be kan jati. 1 million duru. Ukacha. Ifana sa. Akacha. Op my ma million duru bo. Ede na je nu ila de ma. Mite di bara wara da. Op ma ne found out this moto. Kapma wuli bali. Amadu Ali Konare. Ne ben tika do jona. Le témoin. Sebenikela. Atoye Hamidou Keita. Hamidou Keita ko. Amadu Ali Konare angata Nations Unies na. Ko Nations Unies na. Iba ka fo sangelen temeno ko kele jugu mumbe irisu ni Ukraine che. Amadu Ali Konare anyugu na nyaga abika wuli doni. Ko ni yeni kele laje. Amadu Ali Konare mati ko to do anga do wuke. Non te minye jinye kele jugu ba sabana ye. Obisonga wuli de. Sabu disiba kelen ka nyogon soro. Amadu Ali Konare o lankolonte. Sebenikela ko minye Nations Unies ka gene ka. Uye welelike. Ka yira ka fo irisu ni Ukraine ulube nywana. Minye irisu ye kuku ka minon cheka bo Ukraine kono jona. Ninka kele dalasa. Sebenikela ko o baran yi obina kenu woti de ye. Mamunu yuka tondon ye bela jeleka na kinga ni yira. Na de kade ye irisu ka to kudai. Walma na kade irisu ku ka minon cheka boy. Ikika bolo no yira. Sebenikela ko ako minye ni kenen ye. Amadu Ali Konare min koni anga jamana ye amato koni na ko sabu flani terambe irisu ni Mali chebi. Mali o dugolente jiemala min koni ye kene abora ka bin kuma mina. Amadu Ali Konare iba ye ka fo jamana ko di Nations Unies ka tondew ye ni bela jelen ka cidon tume kene kan nunu be Amadu Ali Konare na kadu irisu ka toyin o kuma kulu ka kalafili munu be amandu ka toyin ka kalafili Amadu Ali Konare chaw ye nyonye dal laje ubu nyinyimi beni konata be nyona sebenikela ko min kara dabali banko belelu baye shini ka tabla enila ni bela jelen irisu flani teru ye utama nyondo kulu masonga kalafili ka fo irisu ye u ka to minye Ukraine konna ide o kuma ko ulu yu yera minani ko ina sebenikela ko ako ni ya laje jamana bisaba ni saba ye disiba jamano do lu bela jelen yera mine ako minye farafina ye iba ka fo anga gunka o kuma yera mina fena o chara fo ka damatime balla ko min kera Mali ale ni Burkina Faso an bela jelen be bamancha wali kalalila an bela jelen irisu be barala ako Mali koni kangorota kuma ka yira jebela an be irisu ko bi ambu ko shini an ka de menwa be irisu yoro ute boy shini faut checker que chedi sebenikela ko il faut assumer ton choix Burkina Faso kulu fena u yira mine uteni adablalier uteni aketroe ulu yira mine sebenikela ko ako farafina bela jelen njonche jamana flana mumbe no fena ko irisu ga temeni barai o ye Eritrea sebenikela ko ako ni jamana fla ko ni u yira ako nga akololon tantere ako ni ya laje minyi l'americain ye an ka yira Amadu Ali Konare ka tabla Eritrea la eko utenu ko do anade Jomina kodo l'americain obe ablene Madame ne follow chama mi kodo ka Madame ne follow sebenikela ko Amadu Ali Konare ni ye l'Amérique laje jamana belele badu je kono ko français jamana belele bay français na de baw Amadu Ali Konare maliki kangorota o kuma kambe risude ko ako eko minye ni jamana wiye no ye disi baw yo utuna sunga ubolo jaira maliladi ako ubisunga mali ko ni ka black lena de sebenikela ko minye ni jugay nu ko ni atanika mali segara dona na tawla katna no anga jamana bolo de sebenikela ko ako ni yesiri laje katabla koro du nord la Amadu Ali Konare ni bela jelen ko ni ya yira ka ko irisu ku ka deme bu yoro Bashar al-Assad irisu ani kore oni an magote to nuna blue ababawa ni kore ya ndebe uga che suruma ile tewa Corée du Nord ou Corée du Sud Corée du Nord mon chune wa bien fin de mai ni aramade ni abe magnifique ni ala ka do ka shari do joleti la ma no yo damo bambo ibe koron ka problem do farafine hinatulula ubeni ko mbela de uti farafine fe wode mansa note
imani jigida o ka togo togo e ko ne golofima ya golo ya je o kuma agelera de o ka gele sebenigala ko on ko na de minye ni nazaraw ye e ko anga sigi shini machine ma sebenigala yira ka fo minye Musa Mara jamana premier ministre ko ale ka kon Facebook ale ko ya yira ka fo ni ko na kale kuma minye mali nyimo fe to yira mina to na kan fena kan yira mina sabu kale ba don ka fo nan turan kele na ka dama na sabu kanga jamana de se bato jamana andangele naw sebenigala ko ako minye jie ame domina ko bi jie sugude amale ko na de bela jele mi ka puruti ka kono ako min ko ni ye irisu kelenye ko ka dogo malika bonnogola la ako mali na de mabaga were munun be nulu ko ni ko do jamana na ako tuna janga jamana la de sebenigala ko ma fana zirango jugu kuma o mo be ka ngai ba fo angele do kono ni ngile ne chenye safi an fana do ye koi ani do do we akin naw yela mana do fana ta ye ko jamana nyemo olu de be bolo halibi wa ibolo be mo ma da tisaka chien fo de ma jamana nyema chama ni bele u tisaka kete abada bi kete chibe fo wa chidun te fanta bi ire o ba no an ta ni mana aja akin nala sabu aka people ba ko here bi shabe ja chae kama du doni ngai bedu mun fana mena abra nga free sebenigala ko amale ko na de minye lagine kulu fana u yere mine minye Burkina Faso ye capitaine Ibrahim Traoré ale fana yere mine ko fikra dabali banko ye Mali ni Burkina Faso min be fédération ko la o kuma ka yere mine ko ye temene na Mali ma yere mine wa na Mali mi yere yira wa Burkina Folote ni wa mi yere mine wa na ta ko laje aywa ala ko yira ma ikato ma papali la ka sira yin to hukumu kono ni ya dama teme ni ma ya tigi ya kofle ila domodo bloguru ndande sigato la de ma chini de digana sa aywa ala ko ke sebenigala ko no ye Amidou Keita ye ako Mali flane ka kanu baga mu yira Irisula ni mina ke sababu ye Irisu keleno ka fon dugo onna kono ubina bebo atan kono min ka bela jelen cheka na di on ya ka an kokoroma do ka an lakana ali di mo ko tisika bo jamana wore kono kana di anga jamana kono o kuma ko amanda ga sunoko ka samato mami nye mati joro gomjila yoro ma ko na bo jamana wore kana marfa di jigu fo ka jewle su gondo ya ni ya korobo ubi ga jamana ni ma do be ga ande me ko kele de be ka marfa di jigu ma ke jigudi amen gora da nyesisa feni ngoma ni vla ina kelenda o kuma Irisu angolu ta folo ambe Irisu ka kola vive Vladimir Putin ko boni flani anye mi bolle temo ko aka bi bolido apa ifuna igara vivu ye ni mi bora kope abati po ya bede ami vivu de fo tebenai bade kuna ni sebe arc-en-ciel Jibril Diallo flag sebenge flag ko ika donga fo mani filila yirema amaninga ko fo kibike sugu weradi ako minye tinisi kaw uluka jamana nyema kurani oye kaye de sayedo eko ale ere nyana ale kunyana ka ale tu abu blede sabula ika do farafinya ika do ale tigeme ola atige ma yerela ka aya ko ate farafinyo o de be ka nunu filir quoi les pays maghrébins là en be de farafie e bolo koni obusika so metega ka bobien na e de bolo walmo ku ka kusoni kasache ku ka gwanga gunga anga kontinent na ka nazaro ka kontinent na e bi na lameo uma songwe sebenigala ko minye ka donga fo tinisika ka jamana nyema no e kaye de saido e ka donga fo kaye saida fana anana dai fala kono bintige dabonga ma donwa dusuma kasaya do kaya jira ka fame do mina iko bi o kuma olu sebe koro torole ale duskuna ka khalifa torome wa jabate ka sababu ke ko minye jejuguba do sigilendo tinisika mo wasa unga farafu ungolo fima kriu unga ta ke ka ikado tinisifa wala sa tinisi yere jama ama me ame tinisi ka de unyere asila kunu sabula an farafu mina chia wa ko tinisi bina bo aka larabu jamana la tinisi de bina ke farafin jamana yi ko ka arabu ko ni dine ko tunu olufe ko lutina jeni oye o ma o de kamasa minye ka donga fo kami de tanye ma to vlewa tinisi ka de unde kele do ka jahadi ni mashiba ta ka nyesi an ga farafin jamana de munumbe jango farafina woro duguyan fa jamana ma munumbe bo jabate dabu ye bi sunatu ye ka sababu ke tinisi ka o kele do ka siya wolo mata
ni musegere sebeni kala ko ako minye jamana munun be ni olu ka ma munun be ka don ga fo Tunisie jamana kan an Malikaw Burkina kaw minye Kolowar kaw ni Niger kaw na nywana be ka se Senegal ma olu na damanda golofima munun be de i ka don ga fo Tunisie ko ni ga masake ere kele fle kan kuma gwanzan fo minge me sababu ye ku ka jamana don su ka bla an ga jamana la o kuma din ronte tonyoye bingali i ka do bagabagate bagabaga yere masuru ni dajitu maka o de ko ni tale do ka an ga maw segere bide o ka telu fe sebeni kala ko Malika étudiant hake munun be ni yoro ku fotala ka sa an grefe jamana wore munuma ni taraka ni jamana bela jele segere ni chogola akoy ka do o ye fan mi ni atibe i ka do Mali e jamana i wor tangu lulu tangu ga minye ka do jomaya sugu ya do be Mali ti so ma de o de kama minye Mali yere ka lamasa de so mimbe ni ma fo uye sebe ke jona ko ikado malide munu metinizi hali ni nale do kalala ni e ko ni mefe ka bo tinisi kan ifa jamana ka ko jamana kele do ka sebe bla bie kana i twa sebe mege jamana ere bi ota kana o black malila anola akana fabara ka ira tinisi kaula mani dugulo de ti yala note una dugulo ka bonya hali unde ga se ko bie la kana kata tawdeni kata menaka ka susa fo kai Tinisi jele bo malila voilà akachane il y a vraiment 1,241,000 voilà kilomètres carrés. Mani soti yala. No erete beletu on erete hali dugolo di nunu mawa. Kati jodro ka gabakuru fili. Ke gabakuru fili. No dan rom na. Ka bafa ka di mo golo o sirinwa na o ma se yoromna. O iko kori. O kuye ko na alibi obea. Abe. Alibi. Dugolo ti vera on veo. Madame na folo ni ka meri nunu mogwe anadam na dono meru ka tantablo muka meru ziki go anadam na dono o de la meri profe mona mine e ba yi aduguje ina bo apolito en ka ta fuli la ka so bomba ni ba jara ka didu jala jinna abo mine ba ega emission yere to ulu to do wora ni na samo de famu dugulu ko na dugulu ke ani fate jisra amara ko na de ulu to nyugo nyasra ega emission ni to abole ngoro anga temeno yi mime papier ko no e temeno yi le ganino era ba bozra para sebeni gela ko ago bi minye ka do nga fo sebeni gela ko Mali jamana ere ka wuli ka joke ni ma ko ni tengelema iti bla fe nga na dama temena ifuna mi shwa do ni nga ira itigila kan be ma Tinisi ka hage mi funa me onga jamana kono aw me ko lu bere na fora Tinisi mazage katani ho ha ho ka fo ka ira ka fo ko farafingulu munu me kata ko lu me fe kata ale ka jamana siya woloma ni nga jamana ere soma elema ka ke farafunye ka soro lu dun te farafinye ko lu larabu de on a voulu faire anye mimo arc-en-ciel la aka bido boli la amade kona de je nyamilendo ama kilisigi ni ti yasa ni ti wasai ameta med fanfe El Konade Amadou Angasijo de Malendo Bamanon ko kuma folingoro to e dala magaye Amadou El Konade radio jega fokona jemukan chaman de bia oye radio ere baraketo e una fondiu ulukena be barudmon be minye tulongo yelaw katabla sumudumana Amadou El Konade jini bena bolisera do jemukan do beke jega fokona ya ka damne tene katabla jumala somada neke kanya worono 6h du matin ebe sunana kumamina nebe sunana grand kejul anaka technicien de buli kana mawu na nyana je o sumu dumane o de kelme kan ngani asiri ku bi na nyana je duman belele bakke sige dugo kono tokoroba do ya fonye akon denga dugo kono ni nyana je te o dugu mandi nyana je kadide abe mawu nyine koko obige abe mawu hakili lafia abe digunta ka bo mawu kan ka ben kele sabati o de konna anye wele bla sumuduma atonde uma no ye grand gejule anaka jama ayrabe kena kono nga kemeka wakili ta ka dama flaka no ye kobra katabla ami sunturala amba fa ka bismillah ambe kuma damne ni kobra aywa kabini nyanaje nganera kabina sumuduma nyanaje sigi aywa aya dabo munde kama sumuduma yere ton yɛrɛ bɛ togo di bi dɛ sabu a bɛ to ka ton lajɛ kɛ jɛgɛfɔ kɛnɛ kɔnɔ yan nka ton yɛrɛ bɛ togo di bi dɛ ton balolen do ka ɲa bi yan alhamdulilahi rabbil alamina bwa namu ni ɲininka ton ko in na
min men kunin ganjen tongo na mbo fiye me yana ngatai me foli ke je ka fo hakila tabagaw mun ye je ka fo initié nga foli buye ka barakela ka ta sanfɛ fo duguma nga foli buye an ga shido in kono soro ya bi je ka fo sababu ya do club sumu aba senga ni doma franka fo ma bwana ali araba temele an ye réunion balalen ke nyanaje ku kama kuru kono na desena sigilan deserana alhamdulillah o yoro mo finyana alhamdulillah rabbil alamina club sumu on wasalendo ma de bi nyebo on fe on ti nyebo ma fe bi ni aw ka dodolo mani donc ka fu ka woli ma club sumu ali bi ala ka dɔ fara ka yanga na ka sangorota kan bamanan ko kun kungana ni do ma se kale na ni bafla bo bɛɛ b'a ye ayiwa san tɛmɛn'o la n'a ye maaw wele jama bɛ kɛ ka sigiyɔrɔ dɛsɛ ka jɔyɔrɔ dɛsɛ ayiwa ɲina club sumu ka fara radio jɛgɛ fɔ ɲɛmaso kan an ye welewele kan da tuguni ko maaw ka na an bɛna jɛ ka ɲaga kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲaga in mun ni mun de bɛna k'a kɛnɛ kan ɲaga in a ko labɛnnen do labɛn cogo jumɛn na bon ni yenyi ngola alhamdulillah rabbil alamin ton a denfa tokora safo brama demba tokora tungo kanuti initiatrice madame la présidente Nana Jara madame Gedjou ulu tokora ulu de en blakana nyana jeng commission mi sigira uye fembe blasenga amena nyana jekela mene madalani seinda nyomai binayi angel meka adim faya takaradi honorable Suleiman Dambélé Senti invité ou marraine d'abord Tungo Kanouté Adja Bakoro Mani Franci Djeneba Kamara Franci invité d'honneur ou Baba Ninkone Nyonte Nyomaye Moussa Kouyaté, président de l'ambiance du Mali. Nous Bouraï, Safou Bourama encore. Marabout international. Nous Bouraï Massaka Koura, Zigri Solo, où lui a invité d'honneur. Donc vraiment, Ambeiro Menabi, tiens, là, et à Nianadjaï. Fakalla kali nimbebi yekana kono bay kantike dadi wallahi bay kantike dadi aywa kuma madi daklena kobra ami suntura fana be kana konna la aywa chebe ko mula muso fana kan wala ni na to be kanyina kwa ko abeke fen langolo yi dakono la ami suntura ire ni ga yela magamba mi nyona aywa kenen aw ye muso la kawye akulono ka munde labbe aywa foli fen jumene wolele be kana konna la alhamdulillah rabbil alamin ambe bela jaralen fo ka jega fo cena muso fo ka nyamoko fo foli fe mi labenendo ne jama sera kene kono uminayi o fel fo fitini tere an koni ya nyini befe ne mi mana kene kono san ko duma bi takitu bari club sumu yere sigilenti foi ka la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah club sumu sigilen bodika ala koni ala kira ko de do hera ni hera tanadi do an kelen do kan bolo fila de nyogo modila san fe fo duguma francikaw olu wulilen do kujo bamako ka wulilen be kujo ko bara ya fo chogo mati temoka ni nyanaje ngoni taraka minto san ko duma fori ko an ngoni be wuli da ka beka bo aywa beka bo yalma uniforme ko bala kilo ka uniforme labbe wa aywa ani mamunum be yoro lal ni te fekana o be feka uniforme nyini ka kala usigi yoro la ka yira ka fo radio jega fo ka club sumu ka nyanaje al ni masa kana ka mba fini san aywa ka ngaka baga yirula fini be ay fini bo akola alhamdulillah fini bora fini be nemi mago be fini na ni weleli ke ala radio so kono ya no fini bi soro fini be beka bo no ma bo jona ko ne fini bi dese bari ali france ga obuka fini sa tabarakallah asite moka aywa kubra ambe da kuran labandima aywa sibri dondo krengara na be damna erd mena amma fe ka damne 16h ka tabla fo nangla la ngazara silla beki kunda kurutna terembaka ba fo ko asko tire amma damne 16h
ɲɛnajɛ ko don. mais n'i ko ko tulon i b'a fɔ ko dumuni ayiwa dumuni ko tɛ tulon ko ye dumuni ko bɛɛ ɲɛnabɔlen don minfɛn ko bɛɛ ɲɛnabɔlen don a si tɛ dɛsɛ a si tɛ dɛsɛ mais hali ni mɔgɔ min fana ko k'a bɛna nturaw di dun a bɛna sagaw di a bɛ sagaw don furu la a bɛ ɲaamɛ don furu kɔnɔ a bɛna boisson mobili jɔ kɛnɛ b'o fana bolo. kɛnɛ b'a bɛɛ bolo ni si tɛ problème ye. si tɛ problème ye. bon i ye uniforme ko min fɔ an ye uniforme kun fɔlɔ min bɔ a dɛsɛra pewu. n b'o dɔn. Faransi Côte d'Ivoire Mali a dɛsɛra pewu. an ye uniforme filanan de bɔ wa o fana dɛsɛra. jɛgɛfɔ ko don n b'o dɔn. walahi tabarikala ala ni jɛgɛfɔ. ayiwa dakuruɲa laban jumɛn bɛ yen an ka sɔrɔ ka sira d'aw ma. bon dakuruya wɛrɛ t'anw bolo. k'aw fo ka waleɲuman dɔn. n'i y'a ye an bɛ nin lase diɲɛ b'a lamɛn aw sababuya dɔ kɛ sabu fɔ alijinɛ. jɛgɛfɔ sara t'anw bolo vraiment. jɛfako y'anw bonya fo k'anw karama. a ye fɛn bɛɛ bila anw ka disposition na dala club sumu ka disposition na anw ye club sumu ɲamakalaw ye n'aw nana kuma an k'an ka fo k'aw barika. tabarikala ayiwa Ami Suntura tɛ se ka bɔ yan f'a k'a kanabɔ ayiwa club sumu yɛrɛ tɔgɔ la Ami Suntura an b'o cuyi kan i b'i kanabɔ ayiwa seconde damadɔ. ala la ila dunuya ala la ila jɛgɛfɔ dunuya tigɛ ŋa jɔrɔ labana jaja dunya du tɛ laban fɛn ye dunuya waati ye dunya bamango an ka dɔ da kelen fɛ ka bɔ da kelen na jɛgɛfɔ mɔgɔ bɛ ne bɛ kan kelen na n'i y'a mɛn jɛgɛfɔ n'aw sigira k'a kɛ kelen ye a bɛ bɛn kelen de ma dunuya la. siga t'o la i Suntura n'i ye ko daminɛ n'Ala sɔnna a ma sibirido ayiwa a tɛna kɛ basi ye min n'a bɛna dɛsɛ ye an b'a fɔ k'aw ni ce ayiwa Amadu Ali Konare nin tun ye jɛgɛfɔ ka club sumu a tɔndenw ye sibiri nata ɲɛnajɛ ɲɛnabila don ayiwa n'Ala sɔnna a ma baara tɔw bɛ kɔfɛ an kɛlen kɔ ka sira d'u ma Amadu Ali Konare waati kɔni sɛbɛkɔrɔ kurunna ayiwa an n'an teliya ni k'an da don kunnafoni fila min bɛ yen joona ne bɛ n tigɛ don indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye n'o ye Sori Ibrahimu Kulubali Soriko Amadu Ali Konare an ka taa centre national de médecine du sport la Amadu Ali Konare min ye directeur ba n'o ye docteur Adama Sangare Amadu Ali Konare mankan b'a nɔfɛ kabini juakun tɛmɛnen dongo don jabaraniw ka taa bila journaliw la min ye kunnafonidiso tɔw ye réseaux sociaux mankan de wulilen b'a nɔfɛ cuwa tiɲɛ mangoya burujali sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye sɛbɛnni baara ni kunnafonidi baara ye ale yɛrɛ wulila ka taa sabu nɛgɛtigɛyɔrɔ ye fanda ye min ye burujali min bɛ ka ɲɛsin docteur Adama Sangare ma ni ka taa lajɛ k'a lamɛn a ko a ye directeur yɛrɛ sɔrɔ a ko min kɔni ye kunnafoni an y'a mɛn nka kunnafonidi baara an y'a mɛn an yɛrɛ nana ta sun kɔrɔ ayiwa mun ni mun de bɛ yen docteur Adama Sangare y'a yira k'a fɔ ale kɔni dafalen b'a ka baarakɛyɔrɔ la yan ale ni maa tɛ ɲɔgɔn na maaw de b'ale nɔfɛ a ko Mali ko yɛrɛ taabolo ye a ko k'a bɛ fɛn dɔ fɔ a ko ale y'a mankun fɛn dɔ kan a ko min kɔni baraka minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛnɛyaso in kɔnɔ ye n'o ye centre national de médecine de sport ye minɛn valeur bɛ jɔ sɛfɛwari miliyɔn 20 na a ko maa dɔw y'o suɲɛ yen kadiriba dɔw u kelen ko k'a suɲɛ ale de ko tɛna se ka taa jamana ka cakɛyɔrɔ jamana ka kɛnɛyaso k'o minɛn suɲɛ k'i da manko kan ale y'o ko de juguba dɛ Amadu Ali Konare ko da de wulila Sonkala ma ye maa minnu bɛ yen k'olu da bɛ suɲɛniko in na maa minnu bɛ ka suɲɛnikɛlaw dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bolo ja yira mankan ci wuli ka jɔ dabiri bɔ an ka nin tɔgɔ tiɲɛ an ka mangoya Amadu Ali Konare ko nkalon fɛn fɛn bɛ ka tigɛ ka d'ale la k'a bɛɛ na yɔrɔ de filɛ nin ye minɛ ka kuma de filɛ nin ye Amadu Ali Konare min ye ale ni maa tɛ ka bɛn ko kuma t'a la ale ni bɛɛ ka di maa minnu bɛ k'ale n'o tɛ bɛn dɛ o de maa minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ ka baara tɔgɔ tiɲɛ Amadu Ali Konare k'u bɛ ka nkalon de monter ka t'o fɔ ministre ye dɛ o tuma ko min kɔni ye Adama ye ministre k'a gɛn ka bɔ yen k'a tɛ foyi la ani maa tɛ ka bɛn ministre k'a gɛn ka bɔ yen Amadu Ali Konare k'a tɛ foyi la wari dun kɔ ko tiɲɛ de filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ a ye nson de tigɛ minɛ nbalan kɔnɔ o tuma min ye o mangoya dɛ o tuma ko Adama kɔni a b'o de bolo nin waati la min ye u ka conseil d'administration ye o min kan ka boloda Amadu Ali Konare olu kan ka u sɔnni sigi a kan k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ ka hakilina ta k'a dama sɛgɛrɛ a tiɲɛ na nkalon k'a woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o tuma ko ni conseil ye
a ko bila yɔrɔ min na Amadu El Konare k'a bɛ laban ni o ye nka min kɔni ye Adama ye k'a k'a da ka sunɔgɔ k'a ta ye tiɲɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Boa Jabate ne bɛ nɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn indicateur du renouveau parce que Adama Jabate nin y'a ka sɛbɛn ye Adama ko i k'a dɔn k'a fɔ kabi transition daminɛna min ye k'a dɔn fara ɲɔgɔnkanw kɛra min ye jɛkuluw sigira jɛkuluba kelen min bɛ yen n'o sigira Boa Jabate n'o kɛ mɛ ka jigiyaba di bɛɛ ma ka bɛɛ ŋunanfa o cogoya de ye i k'a dɔn k'a fɔ mouvement patriotique pour la solidarité nationale n'an ko a ma ko MPCN Mali kanu min ye nin jɛkulu kura Boa Jabate o kɛlen ko ka Mali kɔrɔ tilebinba ani kɛɲɛka k'a bɛɛ lajɛrɛlen don ɲɔgɔn na ka t'u ka hakilina fɔ jamanadenw ye min ye dugu o dugu min ye dugu dulonmaw bɛ yen dugu maabaw ni minnu da bɛ kalakari u n'olu bɛɛ lajɛrɛlen kɛlen ko ka ɲɔgɔn faamu olu ka sɔnga di i k'a dɔn u kɔni ye u ka jɛkulu yɛrɛ kɔni a baaraw n'u don i k'a dɔn sibiri don min ye i k'a dɔn palais de sport la ye so belebeleba ye maaw bɛ siran a tali ɲɛ k'a sabu kɛ k'a bɛ maa lamaloya a fa man di min ye nin jɛkulu ka bɔli fɔlɔ n'o ye MPCN Mali kanu u bɔra i k'a dɔn ka palais de sport Salamata Mayiga k'a fa tew fo ka maaw jɔ kɛnɛma i k'a dɔn hali don yɔrɔ ma sɔrɔ a tɔ fɛ sɛbɛnnikɛla ko u ka hakilina ye mun ye min bɛ tali kɛ Jonathan Fanga a hakilinaw bɛ se ka kokɔrɔ don cogo min na min ye Mali yɛrɛ bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ kabi lawale ka an ka sɔrɔdasi kulu minnu bɛ fanga kunna ani maga ɲɛmaa minnu bɛ yen Boa Jabate k'u dɛmɛ walasa baara ninnu bɛ sen sɔrɔ a ma ɲɛma n'o ye Bouakari Ba a ye ɲɛfɔliba caman kɛ ale kɔfɛ min y'a ka dangan fɔlɔ n'o ye honorable Awa Dala Magalu ale min bɛ CNT la ale fana ye ɲɛfɔli kɛ a ye weleda kɛ k'a fɔ olu ka nin wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ koyi Boa Jabate min ye jamana bɛ bolo min kan bi an bɛɛ ka kɛ muso kelen den k'an tɛgɛ bila ji kelen nɔ ɛlɛni ka ɲɔgɔn dɛmɛ waasa min ye maa minnu bɛ fanga la bi hakilinaw bɛ se ka manfa Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ a ko n'an sɔnna an bɛ se wa an ka sɔn o de da ka di an na sabula an ka jamana a tɛ taa ɲɛ anw kɔ wa n'an tora farafaralen a tɛ ɲɛ sɔrɔ dɛ honorable Dala Magalu a ko fana Boa Jabate min ye jama hakɛ min bɛ yen n'u sera k'a fara ɲɔgɔn kan ninnu kɔni ye u n'u jɛɲɔgɔnw ye minnu y'a jira k'a fɔ u b'u yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn hakilina in kɔnɔ wa baara de n'u donni ye nin ye dɛ wulikajɔbaw de bɛna kɛ min ye jamana in kɔnɔ taabolo fɛn o fɛn min se ka kɛ mara kɛcogo ɲuman lakanako kalanko jamana jɔsen fɛn o fɛn bɛ yen ka jamanaden bɛɛ ŋunanfa Boa Jabate ko baaraw de bɛna sabati jɛkulu kɔni n'u donna u ka maaba caman ɲɛna min ye Bamako dugutigilakaw jɛkulu caman bɛ yen CNT mamuru ka taa se min ye fara ɲɔgɔn kan tɔn wɛrɛ minnu bɛ yen société civile ani tɔnjɛkulu nin bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ nin jɛkuluba MPCN Mali kanu ye wa baara n'u donnen filɛ wa min ye jama yɛrɛ bɛ ka siran u ɲɛ ka ban sabula u ye baaraw de don ni donkan min ye Boa Jabate u nakan bɛ ka i k'a dɔn maa caman siran k'a sababu kɛ jama hakɛ min bɔra kɛnɛ in kan kunnafoni filɛ an ye min bɔ indicateur kɔnɔ a ka bidon bɔli la an bɛ bi ta bila yan